Galondi segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la galondi segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la galondi segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la namara shikolomba uyo tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la saraga jubu bomori tenya wele la. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله قائلا أدوني أستجيبكم ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدين تبشر فلا جبا ملكنا ملكو كان كأوفو كأول نمدون سنة أنيواتي أكانيا مدللا كألا تنو ألا منكو أنك على أبي أنجابي ككشيني nema nyini akoke Muhammadu Rasulullah kan ani asomo sanumawni akasa habanyuma bi wajuli kene kono ambi awla dunya ka fo ambe faba kono sigidala no e sigida flana ye musablentu okono jamiyatu ansarudini munumbe musablentu kono ulu jera ku kala dala kene basigi ni abe wele ko ala wele shu nyinanta imbena karido octobre kalo kletan nani samba fla ani tanu kononton bara nyere nundona ni alqur'ane sanuman bay ale jiginiye ko ke hinayiniye ko ke ala barkadaye basigi ani kileya jamana kono min kene ka wale nyuman don jonjon o taraka di mado ma ka balo ani bunyama feunta ko se macha mama kene kono min sorola ola anga je ka nyamada ofe bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sadaqallahu maulana alazim وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معديا حقا مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان آمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير آمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان
أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وادخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين الناس سترا وحجابا، وبيننا وبين الناس سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملن وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. alhamdulillahi rabbil alamin. surafana to dunen kɔfɛ wajuli kɛnɛba o sigira ɲinanta o tɛmi tun ye alil makam aseri sharif usman madan haidara ale ka haut conseil ɲɛmɔgɔya ɲinan tɛmu désignera o la. tɔn ɲɛmɔgɔw alimamiw dugutigiw olu bɔra k'u ka laseliw kɛ kɛnɛ in kɔnɔ. an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. alisilamɛw an b'a fo ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini fɛ ka barika da ka da ka an sigilen kɛnɛ min kan ka sababu kɛ kɛnɛ nin kɛnɛ nin ma sigi foyi kama fo silamɛ ka kelenya. kɛnɛ nin sigira komite Musa Bilentu fana bɛ quartier ma ko Kɔnɛbugu ka fara Buguba 1 kan ka fara Buguba 2 kan ka taa Babiyabugu la ka taa fɔ Bakaribugu fɔ Sanfili. ala jɔ minnu farala ɲɔgɔn ma silamɛya tɔgɔ la
ɲɔgɔn dɛmɛ tɔgɔ la kelenya tɔgɔ la k'a fara an karamɔgɔ kan n'o Madani Usmani Haidara ye ni quartier damadɔ de farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ o sira fɛ san o san a y'a ŋaniya ka don kelen ta san kɔnɔ ko Alawele su o Alawele su n'a bɛnna ni koba min ye Anisari tɔgɔ la silamɛya tɔgɔ la an b'a thème ta k'a da o la o la Ala sɔnna ɲinan ta o bɛnna ni an karamɔgɔ a n'a an ɲama a n'a an ɲamina maga n'o ye Madani Usmani Haidara ye a bɛnna Mali kɛ bɛn a kan k'a ta k'a bila Malien ni ɲɛmɔgɔya la n'o silamɛya ɲɛmɔgɔ ye o la an ye su nin kɛrɛnkɛrɛn ni Ala ka diɲɛ ye n'a mɔkɛ ka diɲɛ ye n'an karamɔgɔ yɛrɛ ka diɲɛ ye k'o ka bonyamasegini ka taa an karamɔgɔ ma an bɛ nabaga bɛɛ fo cɛ ani muso an ka foli bɛ bɛɛ ye an ka dugawu bɛ bɛɛ ye an bɛ dugawu ɲini fɛ tɔɔrɔ min bɛ jamana nin kɔnɔ gɛlɛya min bɛ jamana nin kɔnɔ Ala ka sɔn k'a wuli k'a falen hɛrɛ la k'an don da kelen fɛ k'a bɔ da kelen fɛ n'o an karamɔgɔ Madani Usmani ka laɲini ni wa sigi nin kɔrɔ dɔɔnin ni yarabi Ala ka jamanaden kan don ɲɔgɔn na Ala k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a wuli k'a falen hɛrɛ la. Assalamu alaikum. Silamɛ jama b'a bɛɛ fo ni Ala ka foli ye an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la an bɛ kɛnɛ mun kan kɛnɛ wasalen don an ye nin kɛnɛ in dabɔ Alawele su kɛnɛ mun kama ni a tɔgɔ dalen don au conseil la bi n'o ɲɛmɔgɔya dilen don an karamɔgɔ Cheikh Cherif Usmani Madani Haidara ma o de kosɔn san o san an bɛ thème in ta ka kɛ ko wɛrɛ ye mais ɲinan ta an y'a kɛ an karamɔgɔ tɔgɔ la an b'a ɲini Ala fɛ si jan ni labanko ɲuman Ala k'a d'an n'an karamɔgɔ ma an bɛ jadi o jadi la an b'a ɲini Mali bɛ se ka suma bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati an ka dugu kɔnɔ cogo min na yarabi yama an karamɔgɔ kɛmɛ k'a ka dulokiba bɔ k'a da k'a ni feere k'a yɛrɛ di Ala ma ko ni adamadenw lafiyara k'ale bɛ lafiya ni mɔgɔw ma lafiya k'ale tɛ lafiya an karamɔgɔ b'a ka sokɔnɔ daba ye mɛ sunɔgɔta ye a bɛ ka k'o kɛ mun kosɔn anw kosɔn walasa Mali bɛ se ka lafiya yarabi yama an b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ Ala ka lafiya an b'a dɔn a bɛ cɛsiri mun na n'o tɛ Alawele siɲɛ kelen o b'ale se yɔrɔ bɛɛ la mais n'i y'a ye a y'o bɛɛ to yen k'i jigi d'a kan k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ka lafiya tɛ lafiya ye ko fo bɛɛ de ka lafiya an b'a dɔn an karamɔgɔ sɛgɛnnen don mais an b'a ɲini Ala fɛ yarabi yama Ala kana jugu se a la an karamɔgɔ Ala k'a wasa yarabi yama Ala k'an k'a wasabaga ye Ala k'o k'a k'ala bonya kosɔn an bɛ foli bila an ka cɛw la olu minnu ye nin kɛnɛ organiser k'a fɔ ko an ka tasibila kɛ ka se an karamɔgɔ ma yarabi yama Ala k'a kɛ dalu ye an bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen donna na mun ŋaniya donna na mun ka hakili ɲuman donna na yarabi yama Ala k'an bɛɛ sutura yarabi Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ Ala k'an karamɔgɔ bɔ a bɔda ɲuman fɛ a ka laɲini ye mun ye yarabi yama Ala ka Mali kɛ ten Ala ka su hɛrɛ d'an ma o la au conseil a bureau exécutif min bɛ commune de tɔgɔ la a bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka se président ma n'o ye Sali Kulibali comme a ma kɛnɛ sɔrɔ dɔrɔla kosɔn o kumana ko n'an sera ani nɔ ale tɔgɔ la ani au conseil bureau commune de a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u nisɔndiyalen don k'u ka foli ani waleɲuman dɔn k'o ɲɛsin nabaga bɛɛ ma ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnya kɛnɛ in sigira sababu min kama n'o ye an ka au conseil islamique national international n'o ye a Seyid Cherif Usmani Madani Haidara k'o bɛ dugawu k'a ye ka waleɲuman dɔn ani bonyamasegi ko k'o ɲɛsin a ma nin kɛnɛ in kɔnɔ yan nin kɛnɛ in ka sigi ko a ma balo olu la nin yɛrɛ ka dɔgɔ Cherifkɛ la sabu Cherifkɛ kɛra maa ye maa min a y'i cɛsiri ka Alahu Taala ka diinɛ k'o wuli k'a jɔ ka tila ka jamana dilan ka adamadenya dilan o tuma na adamaden i bɛ fɛn min kɛ o y'i se dan nin ye ni fɛn wɛrɛ kun se bɛ yen an b'a dɔn ko aw b'o kɛ min tɛ nin ye o la président ko ka foli ɲɛsin bɛɛ ma ko dugawu minnu bɛna kɛ Ala ka dugawu minɛ karamɔgɔ Ala ka ayiwa jɔyɔrɔ in Ala ka ta fanga di an ma
a n'a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ala ka jamana kɔlɔsuma o kumana ni kun ye président ka dakuruɲɛ 2 foli ye ka ɲɛsin alisilamɛ bɛɛ ma au conseil président commune D. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ka comité Musa Bilentu ɲɛmɔgɔw fo o ka bi wajuluba kɛnɛ kan ani wajulu bonya n'a karama min taara ka di an karamɔgɔ Usman Sherif Madan Aidara ma ka ɲini ala fɛ hali bi ala k'an karamɔgɔ man kɔrɔ ala ka kɛnɛya d'an ma ala ka nin kɛnɛya ala ka farikolo kɛnɛya ala ka dusukun lafiya ala ka hakili sigi ala ka n'a taga ala ka n'a kisi a ka denbaya a b'a fɛ cogo min na ala k'a kɛ ten a bɛ jamana fɛ cogo min na ala k'a kɛ ten ala ka nin wajulu kɛ hinɛ ani yafa ye ka ɲɛsin silamɛsu bɛɛ ma ka comité Musa Bilentu fo vraiment ko ye commune de kunna wolo k'ala ka comité yiriwa ala kira bonya kosɔn an karamɔgɔ barika kosɔn sɔli ala rasulul karim. An ka comité fɔlɔ la yan nɔ de o la Bamakɔ section tɔgɔ la ko ni an nana an ka comité in fo kosɛbɛ kosɛbɛ u bi jɔyɔrɔ min na ko section ye a dɔn kosɛbɛ o la n'olu ye kɛnɛ sigi ko kɛnɛ tɔgɔ da ko ala wele su an b'a dɔn siga t'a la o ala wele bi minɛ o ala wele o bi minɛ o siga t'a la fiyewu comité in ye baara dɔw kɛ san dɔw tɛmɛna sare a ka bon hakili ma dugulenw b'a kalama so dɔw de la ka bin nin quartier in kɔnɔ yan ni comité denw mun ye guleki bɔ k'a bila ka biriki gosi ka so jɔ ka da tigiw ma o kɛra nin comité kɔnɔ yan o la waati cogoya kama de vraiment an bɛ kuma surunya wallahi nin comité an bɛ dugawu kɛ a ye baara in b'u bolo ala ka dɔ fara kan an b'a dɔn u bɛ ka dugawu min kɛ u kana ɲinɛ jamana kɔ u kana ɲinɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya kɔ kɛnɛ in yɛrɛ sigikun y'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugawu a b'i minɛ bari cɛ minnu ni muso minnu bɛ yan o y'a kɛ ala ye u ye ala ta kɛ ka kira ta kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ala ka kanu ni ɲɔgɔn cɛ sigi in ala ka kuncɛ hɛrɛ la Bamakɔ section tɔgɔ la o tuma an bɛ bɔ kuma la yan nɔ hakɛto b'a kan sɔli ala Muhamadu. O la an k'an bɛ foli bila ka ɲɛsin Bamakɔ sigibagaw ma o kɔfɛ quartier minnu bɛ yan sigida minnu bɛ yan olu dugutigiw foli bɛ ka ɲɛsin olu ma foli bɛ ka ɲɛsin groupement de leaders a ɲɛmɔgɔ minnu bɛ commune de la yan an bɛ foli lase u ma ka ɲɛsin au conseil n'o silamɛ tɔnba ye olu ka représentant bɛ commune de la a bɛ ɲɛsin olu fana ma o la Ansarudine nationale n'o ye Mali o ka président an bɛ foli lase a ma ani Ansarudine fɛn fɛn bɛ comité Bamakɔ mara kɔnɔ a ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ an bɛ foli se bɛɛ ma ani nabaga bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ ni su o la min y'an fara ɲɔgɔn kan bi nin comité in na n'o ye Musa Bilentu ye o tɛ foyi ye san o san an bɛ to ka wajulu min labɛn n'an kɛlen bɛ k'a tɔgɔ dɔn ko ala wele su o la nin ye a tako duurunan y'an bolo o la ɲinan ala wele su an y'a ta k'a kɛrɛnkɛrɛn n'an karamɔgɔ ye n'o ye a seri Sherif Usman Madani Aidara ye ale min ye ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ye ani groupement de leaders ɲɛmɔgɔba don ka d'a kan jɔyɔrɔ min dira a ma ni silamɛw jɛna ka fara ɲɔgɔn kan k'a sigi o conseil ɲɛmɔgɔya la k'a sɔrɔ a ma ɲini o la journée taara k'a ɲɛsin o ma an ka président d'honneur a ye na ni malo tɔni 1 ko k'o tila dɛsɛbagatɔ minnu bɛ sigida la ani muso filiyatɔw k'a di olu ma o kɔfɛ ka sɔrɔ ka duwawuba kɛ ka d'a kan ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma o la foyi tɛ dɔrɔn jɔyɔrɔ min kalifala la baara min b'a bolo ani silamɛw jɛna ka danaya min d'a kan ala bi a bɛ s'a kɔrɔ cogo min na ka se ka baara kɛ fo ka taa kɛ ala yɛrɛ sago ye cogo min na o la n'an bɔra yen an y'a fɔ karamɔgɔ ye kumaw fɔ waati dɔ la minnu ma faamu mɔgɔw bolo k'a tɛ se ka kɛ silamɛw m'a faamu n'o dɔ ye jumɛn komi alifa jalo da sera a ma a y'a fɔ silamɛw ɲɛna k'a fɔ an ka se ka duuru ni tantanw fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛnɛyaso jɔ ka se ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ a wagati silamɛw m'a faamu mɛ an sera ka dɛmɛ bi o sera ka kɛ dɔgɔtɔrɔso 10 an b'o la bi olu jɔlen don k'o ban baaraw bɛ ka kɛ caman bɛ yen minnu fana bɛ chantier la 11 o ko banna bi pewu chantier fana caman bɛ yen minnu fana bɛ baara la karamɔgɔ nana ni dɛmɛ a nana dɛmɛ ka ɲɛsin jamana ma n'o ye baara bondaw yɛlɛli ye walasa chômage ka se ka kɛlɛ o sen fɛ n'i y'a jateminɛ i b'a ye a ye agence dɔ créé n'o ye wari ɲini dɛmɛ de ye n'o an b'a fɔ ma ko microfinance AFIM a y'o labɛn o bɛ yen o sigilen bɛ Bamakɔ Sikaso Segu Kajuru nin bɛɛ ye ka juru don mɔgɔw la walasa u bɛ se ka lafiya boulangerie dayɛlɛlen don compagnie bɛ yen n'o ye transport ka mɔgɔw s'u seyɔrɔ la imprimerie papier dilanyɔrɔ
agence de voyage silamɛw bɛ se ka t'u ka silamɛya baaraw kɛ Maka kana cogo min na ka ɲa sirifulajiw bɛ yen kɔsan na bɛɛ bɔra kalama minnu ye sirifula filɛ hectare 100 walasa dɛmɛ ka se ka don baloko la jamana in kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka lafiya o kɔfɛ tuguni sirifula TV o dogolen tɛ mɔgɔ la bi numéro 1 o ye parce que ka d'a kan a bɛ silamɛya kibaruyaw lase ani baara camanba dɔw bɛ joli la dɔw bɛ baara la olu bɛ sen na o la n'an bɔra yen an karamɔgɔ n'o ye Asheru Surusuma Madani Ayidara ye an bɛ don min na bi jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ kabi kunu karamɔgɔ ye mɔgɔw lasɔmi ka kuma mɔgɔw fɛ kɔrɔlɔw la tuma min a b'a fɔ mɔgɔw ma k'an ka namaraw dabila an ka kiiri tigɛ can kan an ka nkalontigɛw dabila ko ka d'a kan n'olu kɔrɔlɔw olu tɛ sini kɔnɔ dɛ an b'olu ye bi a y'o fɔ an b'o mɛn a y'a yira an na tugun k'an ka jamana in k'a ka di a ka di ye ka d'a kan hakilisigi b'anw fɛ yan lafiya b'anw fɛ yan an tɛ jamana ye minnu gɛrɛlen bɛ kɔgɔji la mais kiyɛn b'o fɛn min an bolo k'o ka bon ni jama ye an m'o mɛn bi mais bi dɔn de bɛ se ka sunɔgɔ ka ɲina hali n'an tilala sa wajibi la n'a fɔra ko dɔw ka taa so n'an ma fara ɲɔgɔn kan kɛ fila ye a tɛ se so parce que ka d'a kan jatigi y'a sababu ye mɔgɔ si hakili sigilen tɛ bi karamɔgɔ ye an ladi nin bɛɛ jamana kunnafoniya bɛɛ la ka sɔrɔ a ma se o la hali ne an y'o seere ye o la an b'a ɲini ala fɛ ka d'a kan ala min sɔnna karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛna a ye kumaw fɔ mɔgɔw tun b'a faamu mais olu sɛbɛn tɛ a yɛrɛ ɲɛna bi an bɛ ala fo la ka d'a kan mɔgɔw nana ka na ni mɔgɔ ye kuma ɲɔgɔnna fɔ dɔw ye diinɛmɔgɔ dɔw tɛ diinɛmɔgɔ ye mais olu tagalen kɔfɛ u ka saya kɛlen kɔfɛ ka mɛn mɔgɔ sɔrɔla ka can d'u ma n'ala sɔnna k'an ka karamɔgɔ ta can k'a ɲɛna bi an bɛ ala fo k'a barika da o la an bɛ bonyamasegin ka ɲɛsin an ye wele bila mɔgɔ minnu ma n'u sera k'an ka kɛnɛ sɔrɔ an b'u fo o bɛɛ ni ce o ni baraji o la an b'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman an ka jɛn k'a sigi ɲɔgɔn fɛ o la hali n'a sigila yɔrɔ min na an ka se ka y'a kɛnɛ kan an b'o ɲini ala fɛ ka sijan ni kɛnɛya k'o di an karamɔgɔ la a n'a ka denbaya ma ne b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi an ka wajulikɛla o ye an karamɔgɔ ye a Sheikh Alhaj Alpha Jallo ale ye laseliba kɛ an ye kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ ka ɲamada o fɛ. Asilamɛw an bɛ ala tanu k'a barikada ka kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o kɛ ka taa dabɛw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye Muhammad bin Abdullah a n'a so dingew a n'a ka sahaba ɲumanw ani maa o maa tugura la fo ka se lahara jɔdon ma k'aw fo ni silamɛya ka folikan ye n'o ye ala ka kisi ani ala ka nɛɛma ala m'o ji dira an kan ala ka hɛrɛ k'an ye ka su hɛrɛ di an ma an ka jamana ala k'a kolo suma an b'a fɛ cogo min hɛrɛ la ala k'o nɔgɔya ye an bɛ sira ni tɔɔrɔ min ala k'an kisi o ma ala kira n'a so kama sɔli ala rasuli la o la senbara n'an bɔra yen ne hakili la bi kan ka kɛ le 13 10e mois 2019 su in na an bɛ ala fo k'ala barikada an bɛ Musa Bilendu de la n'o ye Kɔnɛbugu ye kɛnɛ kan kɛnɛ min wasora n'a yɛrɛ ye o la yanni an ka don walanda kɔnɔ an b'an ka dugutigi fo k'a barikada a n'a ka kumakan sanumaw k'an ka alimami fo k'a barikada a n'a ka kumakan nɔrɔmaw a n'a ka dugawu sanumaw dɔnnibaa yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka foli b'a bɛɛ ye ka sigida mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ fo an ka kumatigiw an ka foli b'u ye n'o y'an ka jeliw ala ka hɛrɛ k'an n'u ye su in na ye suba ye an bɛ se k'an jigi da su min kan k'a fara an ka diɲɛ don ɲumanw kan ala ko wala in shakartum la azidannakum ala ko n'a ye ne barikada nɛɛmaw la ne ala ye nɛɛma min k'aw ye ala ma foyi fara o kan fo n'a kɛra jidi ye o la su in na Musa Bilendu yan jamiyatu ansɔridini islami bolofara min bɛ yan olu de ye nin kɛnɛba in labɛn
i n'a fɔ an ka cɛkɔrɔba bɔra k'a fɔ cogo min n'an ka ala jɔn n'o y'an ka waliyukɛ ye alhaji muhamadu tarawele ko san o san o bɛ nin baara in kɛ a mana bɛn ni min ye u b'a tɔgɔ da o la nka ɲinan u y'a tɔgɔ da dan na dan السيد شريف عثمان مدني حيدر آل المقام مرشد الداهي إلى الكتاب والسنة عالم العلامة فاهم الفهامة شمس الهدى بدر الزمان آيات الله العظمى السيد شريف عثمان مدني حيدر الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سمرا شوينا تقدر تشمينا أكاكناي أما فابا سانفدي نبراجي ما تادندو كألاك ما نمانو كنندرو ألاكما ni dusukun a baraji ka bo sangele ala bato ye ala ka maanuman kelen k'o kanu ni dusukun ye a baraji ka bo sangele ala bato ye surtout Sherifu Usmani Madani Haidara ɲɔgɔnna fasojɔla yatimɛw ɲɛji tɛba filiyatɔw ɲɛji cɛba fantanw ka jigiya so dɔnnimɔgɔw ka nɔɔrɔ tayɔrɔ maanumaw ka waganɛ min sɔnna ka jɛ a yɛrɛ ta kɔ ka hami ni ala ka jɔnw ye su in na ye suba ye nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ Serifikɛ ye a bɛ jɔyɔrɔ min na an b'a kalifa ala ma ala ka kisi ni tanga ala k'o da n'a kan ala ka kɛ sini kɛnɛya n'a ye Burani ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ Senbara ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ i b'a fo maa maa tɛ ɲuman dɔn wala ɲuman dɔnbali silamɛ tɛ a tɛ ala yɛrɛ dɔn o la an bɛ Musa Bilentukaw fo ka nin ɲumanya in na Serifikɛ an b'a fɔ a bɛ nin bɛɛ sanfɛ ni jɔyɔrɔ min na kalifara la a kɛra anw yɛrɛw ka wajibi fɛn t'ale ye ka coro a kunna k'a sɔrɔ anw yɛrɛ b'a dɔn ale bɛ nin sanfɛ n'i ye diinɛ ko fɔ ma yɔrɔ wɛrɛ fɔ dɛ an b'a ta an ka jamana in kɔnɔ yan n'i ye diinɛ ko fɔ e bɛ jɔn de ye k'o ye ala kira ka taabolo ɲɛnamaya ka tɛmɛ a Seydi Sharifu Usmani Madani Haidara John diinɛ yɛrɛ ɲɛda k'a yɛrɛ sɔrɔ funankɛ k'a dɔn k'ale ka kan ni diinɛ baara ye sɛbɛ sɛbɛ la npogotigi k'a dɔn k'ale ka kan ni diinɛ baara ye sɛbɛ sɛbɛ la kunfin k'a dɔn k'ale ka kan ni diinɛ baara ye sɛbɛ sɛbɛ la kuma min na a Seydi Sharifu Usmani Madani Haidara wulila o de y'a o la ni nin ɲɔgɔnna kɛnɛ sigira ale tɔgɔ la o ka kan ka kɛ de n'a ma kɛ de an b'a fɔ ko mun kɛra nka an bɛ hɔrɔnw fo président n'o ye Musa Bilentu président ye i n'i ka jama an b'aw fo k'aw barikada o la su in na ne tɛna munumunu yɔrɔ caya komi ala kira somɔgɔw bɛ kɛnɛ kan u bɛna tila ka yɛlɛ yan sisan u bɛ sira fɛ ne tɛna fara yɔrɔ jan directement ne ye walanda min labɛn Senbara ne bɛ don o kɔnɔ m'a labɛn yɔrɔ jan kan dɛ n y'a labɛn fɛn kan e ni ne bɛ min ye Sherifu Usmani Madani Haidara ka baaraw la e ni ne bɛ min dɔn ni suya ko tɛ n'i bɛ t'i da ka sigara kɛ k'a ɲini n'o ko tɛ n'a fɔra dɔrɔn e b'a ye ne b'a ye a ye jɔyɔrɔ min ta ɲɛnamaya ye ka jɔyɔrɔ min ta diinɛ ye n bɛ fɛ ka damadɔ de f'o la jɔn ka kumakan na a mɔkɛ ka kumakan na n'o ye Imam Ali karamallahu wajhahu Senbara su in na ye suba ye dɛ nin kɛnɛ ninnu ma nisɔndiya kosɛbɛ parce que kɛnɛ sigira cɛ min kama cɛ min tɔgɔ la kumabaga min bɛ kuma a la o wasalen don min b'a lamɛn o wasalen don
a bɛ fɔ ale yɛrɛ min fana ma ale wasalen don wasa da la wallahi Jallo i bɛ mɔgɔ dɔ ka baara fɔ e bɛ k'a fɔ kuma min i b'a sɔrɔ i ni ala cɛ i bɛ ka mankutu fɔ mais i dan t'a la wallahi o ye tiɲɛ ye dɛ i bɛ k'a lakale minnu ɲɛna olu bɛ jogo 100 dɔ la olu yɛrɛ bɛ kuma sulu wallahi i y'a fɔ ale yɛrɛ min ma i b'a sɔrɔ hali n'a ma se ka fɛn f'i ye da la a b'a fɔ i ye a kɔnɔ ko tiɲɛ tɛ nka ala ye Sherifu Usmani Marani Hayidara sanuya ka bɔ o bɛɛ ma Jallo o de kama don dɔ la Imamu Ali karramallahu wajha a ko khamsin qisalin man faqada wahidatan minhunna lam yazalu naqisul ish Jallo zailul aql mashghulul qalbi Imamu Ali ko fen duuru be fen duuru n'o fen duuru n'a kelen kelen mɔgɔ o mɔgɔ jɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko i k'a dɔn k'i ka ɲɛnamaya nagasiri i bolo wallahi nin ye tiɲɛ ye wa k'i hakili yɛrɛ bɛ wuli ko dusukun kuma bɛɛ a degunnen don a sokoliyalen don fɛn duuru ɲɔgɔnna don fɛn duuru fɛn duuru ne b'a fɛ k'o fɛn duuru ka n da don o la e ni ne ye ka tila ka na kiyasu ko o ni Sherifu Usmani Marani Hayidara ka baaraw la sangatigi kɔni lɛdutigi hɔrɔn min ti jɔn janfa Imamu Ali ko cogo di a ko o kuma fɔlɔ la a ko fa awwaluha sihatul badan a ko farikolo kɛnɛya n'o ye maa min jɛ i ka ɲɛnamaya la o tuma na nagasi i ka ɲɛnamaya sɔrɔ hami i ka ɲɛnamaya sɔrɔ miiri i ka ɲɛnamaya sɔrɔ dusukun tɔɔrɔ i ka ɲɛnamaya sɔrɔ kuma min na ni ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma k'i jɛ farikolo kɛnɛya la i k'a dɔn dafa ma k'i ye nka Sherifu Usmani Marani Hayidara wulila ka farikolo kɛnɛya ɲini ka di farikolotigiw ma ka bana kɛlɛ ka dekun kɛlɛ ka bɔ adamadenw na fasojɔla Hayidara ala kira ka sira jɛba Hayidara ni mun ye maa ka kumaw ni Imamu Ali ka kumaw de gosi ɲɔgɔn na a ka wale ani Imamu Ali ka kumaw gosi ɲɔgɔn na i n'a dɔn k'a fɔ ko cɛ min b'an bolo ko ala ka sugandilen don Jallo a fɔlɔ ye farikolo kɛnɛya ye sirifikɛ a y'a se kɛ o la adamadenw sɔn farikolo kɛnɛya la ni mun ye kuma min na n'a y'a sigi k'a miiri k'an ka jamana taabolo lajɛ ka dɔgɔtɔrɔsow lajɛ ka banabaatɔw dontɔ n'u bɔcogo lajɛ gɛlɛya min tɔɔrɔ min b'a la a kumana a ka jama sanuman fɛ jama min n'u ma karaba jama min ni muru m'u don diinɛ na jama min ni marifa m'u karaba k'u don diinɛ na jama min ni wurudi m'u fara ɲɔgɔn kan k'u karaba k'u kɛ ala fɛ bali jama jumɛn de ko don jama min kanala ni ala n'a ka kuranɛ kumakan ye ka bɔ nɔrɔtigi da kɔnɔ a seri Sherifu Usmani Marani Hayidara a ko a mago bɛ ala ka so la kuma min n'a ye dekun cayara banabaatɔw kan hali dayɔrɔ ti sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow la kuma min n'i taara i ka banabaatɔ ye hali ni wari b'i kun i b'a kɛ cogo di a ye jamiya mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Imamu Ali ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ farikolo kɛnɛya n'a y'i jɛ wallahi i ka ɲɛnamaya bɛ dekun i bolo jarabi min don a ma nɔgɔn dɛ ala ka kɛnɛya di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma a ko n bɛ fɛ ka ala ka so jɔ a silama o don a kɛra an bɛɛ ɲɛna de k'a bɛna misiri jɔ fɛn min i bɛ mɛn k'a ye i bɛ mɛn k'a mɛn histoire la k'a fɔ ko silamɛ gurupu dɔ de ye nin kɛ u m'a ɲini fan wɛrɛ fɛ f'u yɛrɛ ka fila fila n'u ka dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ jamiyatu ansɔrudini de y'o kɛ ni sirifikɛ kumakan ye wallahi ni ala yɛrɛla cɛw la cɛw bɛ kɛ ala fɛ o yɔrɔ bɛɛ k'a surunya ka d'e ma dɔrɔn jamiyatu ansɔrudini nana ni miliyari 1 ni kɔ de ye miliyari 1 ni kɔ
ko karamɔgɔ ni mɔgɔ bɛ ala ka so joli la an ma taa nin ɲini kɔ kan dɛ an b'a ɲini arabu fɛ yen an b'an wuli jamana wɛrɛ la an y'a bɔ an yɛrɛ ka fila fila n'an ka dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ i ye alijinɛ min yira an na ko a ti sɔrɔ ni nin ni nafolo tɛ anw y'an nin di cogo min an ka nafolo fana di mɛ ten pour que ala ka diinɛ ka jɔ a ti jɔ ni mɔgɔ wɛrɛ ye dɛ a bɛ jɔ n'anw yɛrɛ de ye o tumana wari filɛ nin ye an ka ala ka so jɔ sihatul badani farikolo kɛnɛya karamɔgɔ ye mun de kɛ an bolo k'a bɛna misiri de jɔ an y'a sɔrɔ min b'o sanfɛ a y'o de jɔ a ye dɔgɔtɔrɔso jɔ dɔgɔtɔrɔso k'a mɔkɛ ka kumakan dɔ sabati n'o ye Imamu Ali ye ko ni kɛnɛya ye maa o maa jɛ i ka ɲɛnamaya la ko nagasi dɔ y'i sɔrɔ dekun dɔ y'i sɔrɔ o tuma na ne bɛ n cɛsiri hali ne ma se k'a ban pewu n bɛ n se k'a la ni n jɔra ala ɲɛkɔrɔ don min n mɔkɛ ɲɛkɔrɔ a na dɔn ko ne Hayidara ye n se kɛ a na dɔn ko ne Hayidara ye n se kɛ Senbara karamɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔso baara daminɛ n'i sera yen o don an bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔyɔrɔ min n'i sera yen i b'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya ye tiɲɛ ye ko ja tun ma lakale a lakale cogo de la ni kandaki dingɛ sendu fɔli i ɲɛna ala kira n'a ka sahabaw fɛ n'i yɛrɛ taara Maka ka taa hiji la n'i sera Madina ka yala ka nin yɔrɔ ninnu lajɛ i bɛ masaya segin ala ma mɛ ka n'a ye ko jamakulu dɔ bɛ n'o ci jamakulu minnu yɛrɛ k'u damu ka ala la k'o ɲɔgɔnna kulu ci ka bɔ yen bilahi Sherifu Usmani Marani Hayidara de y'a jira an na dɔgɔtɔrɔso jɔlen filɛ yɔrɔ min na kulu de kulu an y'o kulu in ci ka bɔ yen don min an ka dangele b'an bolo yan a n'an ka alajɔ min siranna ala ye gindo ni bange la n'o ye Muhamadu Tarawele ye kabako bɛ cɛw la dɛ n ko ni ala fɔra jɔn ɲɛna dusukun b'a minɛ Hayidara de ye jɔn kɛ ala fɛ ka tila ka jɔn kanu don ɲɔgɔn na ni ala ko ye ka fara an ka dangelen kan n'o ye cɛɲɛbɔ solo ye ka kulu ci ka bɔ yen ka dɔgɔtɔrɔso jɔ yen miliyari 1 ni kɔ kabi ala ye diɲɛ da ni nin waati in tɛ Sherifu Usmani Marani Hayidara an m'a ɲɔgɔn ye fiyewu dɔgɔtɔrɔso jɔra dɛ mɛ ko silamɛw y'u ka dɔrɔmɛ n'u ka fila fara ɲɔgɔn kan a ma ye o tumana sirifekɛ ka baara kɛra mun ye ala yiralen kɔ jɔnw na ka kɛnɛya ɲini ka di jɔnw ma n'a ye nin kɛnɛ in sigi k'a b'a barikada k'a kɛra o conseil ɲɛmɔgɔ ye ka dugawu k'a ye o ka kan ka kɛ n fa ko san nana sɔrɔ kɔlɔnda ɲigilen don kɔlɔnda ɲigilen don bi an bɛ yɔrɔ min na a ka wuli ka jɔ kama dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o jɔn bɛ bi jamana kɔnɔ ala ka sira kan a bɛ dɔgɔtɔrɔso 11 bɔ fi sabilillahi baara ka k'a kɔnɔ tiɲɛ kan ka mɔgɔw furakɛ ala kama mɔgɔw furakɛ ala kama n ko ye laadiriya de ye o dɔrɔn tɛ dɛ min banna pewu o ye 11 de ye min banna bi Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso min banna bi pewu Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 11 a dɛmɛ ma bɔ fan si dɛ i ɲɛ bɛ cɛ mun na n'u ye layidu 6 ta tila ka bayaturu duwani kɛ k'u ka alijinɛ san a fila n'o dɔrɔmɛ bɔra olu bolo bilahi ni ɲɛmɔgɔ ɲɛnama t'aw bolo o ti kɛ layidu tigi Hayidara o tuma Imamu Ali ka kuma fɔlɔ an y'a ye sirifikɛ a ka wuli ka jɔ o bonyana adamadenw ka kɛnɛya ɲinini na dɔgɔtɔrɔso joli dɔrɔn tɛ dɛ a tilala k'a jɔ n'a ye maa dama min bɛ yen bi n'o bɛ furakɛ ale kunna nafolo la dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ san kɔnɔ i b'a miliyɔn caman jate de kuma dɔw la n'i gɛrɛla a la f'i bɛ mɔnɛ ka d'a kan ordonnance ni fɛn minnu bɛna di a ma ani banabaatɔw ka kibaruw bɛna f'a ɲɛna e yɛrɛ b'i mɔmɔ tuma dɔ i tɛ 20 sɔrɔ i kun mɛ a bɛ 2 o 2 sɔrɔ a b'a don ala ka jɔnw ka da fɛ o y'a fɔlɔ ye sihatul badani a y'i jɔyɔrɔba ta o la wa saniyatu al amnu hakilisigi Imamu Ali ko ni hakilisigi tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'i ka ɲɛnamaya man di a man di dɛ wallahi Senbara ni hakilisigi tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ a man di Sherifu Usmani Marani Hayidara ye nin mankan kɛ kabi bi ma se ale de bɛ yɔrɔ jan ko ye ka kɔn ka mɔgɔw lasɔmi ale kunnen don a mɛnna don min a b'a fɔ yan
ko hey maliyɛnw ala ye fɛn dɔ di an ma o ka bon sanu ni wari ye an ka kɔlɔsi o ko ye mun ye a ko hakilisigi hakilisigi a ko ni maa o maa jamana o jamana ye hakilisigi sɔrɔ i lafiyara mais o don mɔgɔw m'a faamu walima dɔw y'a faamu yɛrɛ u ma sɔn parce que k'a bɔra Hayidara da o de kama a ko a ka danna na ko ni fatɔ ko he ko sa b'i senkɔrɔ kana a da lajɛ dɛ i senkɔrɔla lajɛ bani i senkɔrɔla lajɛ n'i ko non ko fatɔ don sa mana min da i kan i yɛrɛ bɛ bɔ o kalama o de y'a to an ka hakimu dɔ ko ten ko kana mɔgɔ lajɛ ko jɔn kumana k'a lajɛ k'a ye mun fɔ a lajɛ a ye mun fɔ o don kama an b'an da cogo min y'an diya an bɛ wuli cogo min y'an diya i ka hɛrɛ b'i bolo i lafiyalen don mais bi a bɛ cogo di a wulila k'i jɔ balawu o balawu n'o kun mina bɔ n'a sɔminen b'o la a wulila k'i jɔ k'a bɛɛ kunbɛn ni jamana in kɔnɔ yan ka se kɛ min ti yan ereyɔn kɔ a ye ereyɔn k'o la min ti yan wari bɔ kɔ a ye wari b'o la min ti yan ko wɛrɛw kɔ pour que jamana in ka se ka basigi a y'o kɛ sinon n'i y'o bɔ a la o n'a fɔra ko hakilisigi est ce que an t'a fɔ Sɛrifu Usumani mara ni Hayidara k'o bɛ ala kɔni bolo nka cɛ minnu b'a kɔ a cɛ kelen kelen a muso kelen kelen n'i ko bi u ka sa Hayidara nɔfɛ saya b'a sɔrɔ u sara saya b'a sɔrɔ u sara nka ale y'o bɛɛ dɔn ni maa kelen hakili sigira jamana kɔnɔ ni jamana tɔw hakili ma sigi baara ma ɲa a ye wele kɛ ka wele da nka bi a bɛ cogo di bi a bɛ cogo di bɛɛ kamana gannen don Senbara n'a fɔra a ma an k'a to n'an m'a to fɛn dɔ b'o kɔfɛ dɛ n'i ye 20 sɔrɔ bi i kamana gannen de bɛ kɛ ne hakili la ni adamaden ye hɛrɛ sɔrɔ i ka nisɔndiya don di mais ni anw ye wari sɔrɔ bi i b'a sɔrɔ an kamana gannen don o misali suruma ye mun ye n'i ye moto kura kura san bi misali la jakarta kura n'i y'a san bi i bɛ yɛlɛ tɔ bɛna laban ka tila ka kɛ hami ye tugun i mana gɛrɛ n'a ye maa o maa la a b'a fɔ vraiment moto ko diyara n ye ala k'i kisi u tɔɔrɔ ma jɔn tɔɔrɔ ma hakilisigi ma na o e yɛrɛ b'i ka moto kuranin ka pɛɛ nka i bɛ don o la ka taa ala k'an numanse so mais n'an ye cɛ in lamɛn kunu bi an filɛ dingɛ min kɔnɔ a tun t'an sɔrɔ o de kama n'i sigi k'i t'a la i t'a la kana kɛ dɛ a kumana mɔgɔ siya bɛɛ fɛ minnu ye karamɔgɔw ye a kuman'u fɛ ka kuma silamɛw fɛ ka kuma silandanw fɛ ko an k'an janto hakilisigi tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko o yɔrɔ man di mais cɛw ni musow caman ye sigi k'i tɛgɛ da sen kan k'a ma se anw fɛ yan fɔlɔ a bɛ yan fɛ a bɛ yan fɛ wattaqu fitna la tusibanna allazina zalamu minkum khassa a ye sira futinɛ n'a bɛnalen ni ala ye cɛ kuma minnu di n'olu kununnen don ka kɔn n'olu kɔnna k'an lakunu an ka jɛ ka boli olu nɔfɛ pour que futinɛ kana an sɔrɔ mais n'i y'i sigi ten ko non ko anw tɛ ko n'a balawu ko a b'i na k'i to i ka misiri kɔnɔ a b'i sɔrɔ yen k'i to i ka feerekɛyɔrɔ la a b'i sɔrɔ yen k'i to i siso kɔnɔ a b'i sɔrɔ yen k'i to kare kɔnɔ a b'i sɔrɔ yen bi an ma bɛɛ yan mɔgɔw bɛ ka faga bi misiri kɔnɔ bilahi ka bɔmu don misiri la ka misiri ci bɔmu bɛ ka don sugu kɔnɔnaw na bi ka niw bɔnɛ fu ka bɛɛ wuli ka jɔ a sen kan o la Imamu Ali ko hakilisigi tɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ jɛ i ka ɲɛnamaya la ko i k'a dɔn ɲɛnamaya kɛra i bolo zéro ye Sɛrifukɛ ye mun fana kɛ ka gɛrisigɛ k'a cari diɲɛ kɔnɔ tɔɔrɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ a ɲɛna n'a bɔra kalama a kunna nafolo donna a la waati dɔ tɛmɛna Mali kɔnɔ hali a ma mɛn an baden dɔw u y'u sigiyɔrɔw bila tafama y'u la
n'i sigi ka denw ye boliboli la u b'aw senkɔrɔ taafanden wallahi bɛ masaya segin ala ma mais sirifikɛ kumana a ka silamɛ jamakulu fɛ n'o ye jamiya ansɔrudini mɔgɔw ye ko heyi a balimaw bɛ degun na o don kama miliyɔn 100 ni kɔ jamiya ansɔrudini o de fara ɲɔgɔn kan ka bɔ n'a ye mali kɔnɔ fɔ Mauritanie bon sisan n'an bɛ ka nin fɔ dɔ b'a fɔ ko ko ninnu ka ko yɛrɛ ye yɛrɛfɔ ye o Usmana taara don min na ka taa dumuni di kira ka so ni kira ye tɛgɛ jan ko ala ne yafara Usmana ma ala ye yɛrɛ ka yafa ma o tuma an tɛ k'o lakale de o kun ne fɛ yan Abubakar Sidiki a ka nafolo nin fɔ k'a ban ala kama o lamɛnni e fari ka si tɛ wuli yan o kun ne fɛ yan Ali ye kayibara kɛ ka kandaki kɛ ka sɛbɛn ka diinɛ na o lakalela o kun ne fɛ yan Sherifu Usmani Marani Hayidara fana ye dilanni kɛ mun b'o digi i la fakususul kasasu ko an ka kow lakale ala k'o kira ma k'o tɛmɛnenw lakale ala yɛrɛ ye lakale kɛ n ala bɛ kuma hali a yɛrɛ ka a yɛrɛ ana Allahu lazi la ilaha illa huwa ala b'o fɔ a yɛrɛ ma da tɛ se ka di ninnu kan baara n'i ye baara kɛ a bɛ fɔ fɛn fila don dɛ n'i ye baara ɲuman kɛ a bɛ fɔ n'i ye baara jugu kɛ a bɛ fɔ o ɲɛnamaya yɛrɛ de ye i tɛ ala dɔn wallahi ne tiɲɛ ye ala k'i sara mɔgɔ o mɔgɔ tɛ ɲuman dɔn i tɛ ala dɔn miliyɔn 100 ni kɔ wallahi ne ti mɔgɔ kelen dɔn o la ko sirifike bɛ min dɔn senbara ala yɛrɛ ye min i ka fila bɔ e balima t'u la i bɛ min faamuya siniya sira fɛ mais mɔgɔya sira fɛ i balima b'u la an bɛ adamadenw ye miliyɔn 100 ni kɔ a ye kɛnɛ sigi cɛ tɔgɔ la kɛnɛ bɛ waso cɛ yɛrɛ bɛ waso wa aw yɛrɛ min y'a sigi a ma malo dɛ a ma malo alhamdulillahi rabbil alamin kɛnɛ in yɛrɛ a kuncɛra ni an karamɔgɔ a Seyid Ali Badara Usman Hayidara ale ka folikanw ye ka sin naba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani a ka dugawu don ka se ni kɛnɛ in sigiba an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ an bɛ ala tanu k'ala fo k'ala waliman dɔn k'ala barikada ka bɛɛ bi le 13 10e mois 2019 musabilentu kɔnɔna la ala folen kɔ an b'an sindi ni a tɔgɔ barikama ye ani an bɛ sɔliya ka nabi ɲumanba in kan n'o ye Muhamadu alayhi salatu wasalam a n'a sodenko a n'a ka sahaba ɲumanw ani maa minnu bɛna jɛ ka tuguni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se lahara don ma o kɔfɛ ka nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo ani silamɛya ka bɛn ani keleya foli ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini ala fɛ ala min ye an kafo su in na hɛrɛ la o ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an tigɛ maa o maa bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ka nin kɛnɛ in sɔrɔ a yɔrɔ jan a n'a yɔrɔ surunna maa bɛɛ lajɛlen ala ka sigi ni bɛɛ ɲuman ye ala ka bɛɛ ɲuman don i ka so ala k'an sago d'a ma sini kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di an ma an ka jamana ala ka hɛrɛ k'a ye jamana ala k'a basigi jamana ala k'a kisi a denw ala k'u kisi ala ka hinɛ an ka taabaw la ala k'an bɛɛ fato silamɛya kan ala k'u ka halaya bonya kan kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasuli o la n'an bɔra yen ma janti an bolo nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an nana ka na pilasi dɔw de fa nin sigiyɔrɔ in na yan tila an kɔrɔkɛ n'o ye Sheikh Ahmed Tidiane Aidara ye ale kun kan ka se yan sura nka ala y'a kɛ sura san ye o tiɲɛ nka bi ale kun kan ka se yan a ka bɛn ni darura ye a ma se ka yan sɔrɔ o kumana a y'an bila ka na tɔgɔ la ani balima bɛɛ tɔgɔ la an ka na sen jɔ ni kɛnɛ in kɔnɔ yan ka foli fɔlɔfɔlɔ ka ɲɛsin an bɛ sigida min na n'o ye Musabilentu ye a dugutigi ma a n'a dugudenw bɛɛ lajɛlen ani kana foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin diinɛ baarakɛla minnu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Musabilentu alimamiba tila o y'a fɔ an ye cogo min na an karamɔgɔ n'o ye an ka ustazi Alu Kone a
a bɛ an fɛ yan an bɛ foli lase a ma ka bisimila nin kɛnɛ in kɔnɔ a ka fara an kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka barikada dan tɛ foli min na ka Musa Bilentu diinɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ka Mali silamɛ bɛɛ fo a tɔgɔ la o la ni an bɔra yen cɛ minnu ani muso minnu ye an sɔrɔ n'o ye nabagaw ye an bɛ foli lase a kelen kelen bɛɛ ma k'aw bɛɛ fo aw yɛrɛ ye o kɔfɛ ansar minnu ye an fara ɲɔgɔn kan cɛ minnu ani muso minnu ni n'u ka nafolo di diinɛ in dɛmɛli kama an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn ko barikada an tilala kumakɛlaw bɔra ka kuma bɛɛ lase nin kɛnɛ in kɔnɔ yan fɛn o fɛn kan ka fɔ anw fɛ yan an karamɔgɔw y'o bɛɛ fɔ an kilasi la karamɔgɔ de bɛ an kɛrɛfɛ yan Ustaz Alifa Jalo olu de ye nin kɛnɛ ninnu tigiw ye ka na dakuru ɲɛ filaw lase yan an b'u fo ko barikada dan tɛ foli min na aw nana ka na dugawu de don nin kɛnɛ in kɔnɔ ani ka dugawu ɲini toujours nin kɛnɛ in kɔnɔ ka fɔlɔfɔlɔ ka ɲɛsin an ka jamana de ma ni nin kɛnɛ in sigibaaw ye dekun minnu ni tɔɔrɔ minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ ka dugawu ɲini nin kɛnɛ sanuma ninnu kɔnɔna la ala bɛ se cogo min na k'u wuli o de ye an hamiw fɔlɔ ye an kan ka min jira jamana in a bɛ dekun kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen b'a kalama o kumana bi min se mana kɛ min ye i ka hami fɔlɔ o kan ka kɛ i bɛ sigida min na n'o de i bɛ dugu min kɔnɔ walima i bɛ jamana min kɔnɔ ka dugawu ɲɛsin o ma o la an b'a ɲini ni ala fɛ nin kɛnɛ in bonya n'a barika kama a sigira kun min kama an ka jamana ala ka hɛrɛ k'a ye an bɛ segin a kan jamana in ala k'a basigi tɔɔrɔ fɛn o fɛn ni balaw fɛn o fɛn b'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ wuli ala ko k'a k'ala bonya kama kɛnɛ in bonya kama sɔlila rasuli kɛ ka dugawu k'aw ye k'a ɲini ala fɛ saa caman bɛ ala bolo ala k'o jira ni na o la ala k'an sago d'an ma si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di ni n'aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an sutura ala kan'a malo ala kan'a labila o ɲini caman ye an sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan dɔw ta ye denko ye dɔw ta ye furuko ye o ko dɔw fana denw tunna an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ka laban ka an ka ɲamakalaw fana fo alhamdulilahi wa khitamuhu misk baara in yɛrɛ bɛɛ kuncɛra ni silamɛya donkan o layidu 6 tali ye cɛw ani musow min ni ale labaarala ɲɛnamaya bɛ kɛ basigi ani bonya kɔnɔ silamɛya diinɛ a bɛ a ka seyɔrɔ sɔrɔ karama kɔnɔna la ala ka a dafali nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye alhamdulilahi an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ an bɛ sigida filanan na Musa Bilentu la jamiyatu ansarudini minnu bɛ yen nɔ olu ye u ka laadala kɛnɛba min sigi n'a bɛ fɔ o ma ko ala wele su o kɛnɛ de tun ye nin min tɛmu n'o désignera ka bila alil makam haut conseil ɲɛmɔgɔba Seydi Sharif Usman Madani Haidara ale ka ɲɛmɔgɔya o hukumu kɔnɔna la an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la TV siri fila kan foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ o ta k'o di silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ ma alil makam Seydi Sharif Usman Madani Haidara ko ala k'an ɲɛmɛ a la shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinyemi tinya wilila